ɲininkali min kɛ o dɔ ko sunkalow kɔnɔna la mɔgɔw bɛ sun i b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ sun kɔnɔ a b'a hakɛ to musobana b'o la n'u taara dɔgɔtɔrɔso la cɛ minnu bɛ mɔgɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ka muso ka bana in furakɛ o ye cɛw de ye u bɛ se ka gan dɔ bolo la min ye muso ka musoya ka bolo bɛ se o yɔrɔ ma o bɛ cogo di balima ninnu ye kɔ minnu ye baasi tɛ ninnu na ninnu ye sun tɛ ɲɔgɔn sira la ni fɛn dɔ nana da yɛrɛ ka kɛ kɔnɔ la ou bien fɛn dɔ donna ni nun ye kasi kɔnɔ la olu de bɛ sun tiɲɛ mais ni furakɛli bɔnda de don bolo bɛ se yɔrɔ minnu ma furakɛli kɔnɔna la donc ni darura de ye u lasɔn ma muso tɛ min bɛ e furakɛ cɛ de bɛ e furakɛ ninnu ye daruraw de ye o tɛ fɛn kɛ sun na baasi tɛ ninnu na o tɛ fɛn kɛ sun na Salam. Ko a ka ca kuranna kɔnɔ ala b'a fɔ tilefɛla de la ala ye tilefɛla kɛ aw ma tilefɛla ye pour a ka cari ka ala ka fasamantiya ɲini wa muso fi manakibiha wabtagu min fadlillah هو الذي جعل الليل لتسكنوا فيه والنهار لتبتغوا من فضله ala ye su kɛ pour a ka sabati su la ka tile kɛ pour a ka cari tile la ko tile ye an ko baara bɛ kɛ tile la sufɛla min bɛ baara kɛ don baasi t'a la ala ye khaliba de fɔ hadamadenw ka ɲɛnamaya caman baaraw bɛ kɛ sufɛla de la tilefɛla de la mais ni mɔgɔ min fana ka baara bɛ sufɛla de la baasi t'o kan tilefɛla fana la i fana bɛ sabati ka sunɔgɔ ko mina ciiden ko i kana minan feere mɔgɔ ma n'a t'i bolo wala bayyuma laysa indaka a ko feere fɛn minan minata a t'i bolo ka t'i ka mara la kana feere mɔgɔ ma ko yala i ni mɔgɔ bɛ se ka bɛn ka avance sara wa a tɛ bɛn a ka bɛn minan in de la ka avance sara mais e bɛ se ka furu ni e bɛ sira ni mina suguw bɛ karasa bolo mais a ma se fɔlɔ sariya ko a kana feere ma ni a ma se n bɛ sira fana ni ne ma n ka wari bila ye ni mina in nana kana feere mɔgɔ wɛrɛ ma i b'i ka wari ta k'a bila ka wari in kalifa wari in bɛ kɛ a bolo komi kalifa mais a tɛ kuma mina in ka fɔlɔ dɛ mais a b'a ka wari dɔ bila i kɔrɔ komi kalifa ni mina nana wagati min a bɛ minan tɛrɛmɛ ka bin a la a y'a sɔrɔ a ka wari b'i bolo mais a tɛ feere kuma fɔ fɔlɔ mais a bɛ wari dɔ da i kɔrɔ e fana tɛ baara kɛ n'a ka wari ye dɛ a bɛ komi a ka wari kalifalen bɛ a b'i bolo mais a tɛ kuma mina in ka fɔlɔ fo n'a sera pour nin kɔrɔ ye mun ye ni ma nin kɛ a dalen tɛ na yala mako bɛ minan na ou bien mako tɛ minan na mais min ye ka wari dɔ kalifa ma ni minan nana wagati min an bɛ kuma minan in kan baasi t'o la mais a tɛ tɛrɛmɛli kɛ a tɛ minan in tɛrɛmɛ k'a fɔ nin y'a ka baasi ye parce que n'a ye o kɛ dɔrɔn fɛɛrɛ kɛra ka sɔrɔ minan ma se yɔrɔ ma mais a b'a ka wari dɔ lasago i kɔrɔ e fana tɛ baara kɛ ni wari in ye dɛ a wari dalen bɛ ni minan nana wagati min a bɛ fɛɛrɛ ka kuma fɔ baasi tɛ nin na a filanan ko e fana i ka minan fɛɛrɛ mɔgɔ ma ka feere ma misali la minan prix ye 2000 de mais n tɛ n ka minan di aw ma fo détail la a ka feere nin de la donc nin tɛ bɛn e t'a ye dɛ e b'i ka minan feere mɔgɔ ma dɛ ni mɔgɔ yɛrɛ y'a ka minan lase a ka yɔrɔ ma a ka sago n'a ka fɛn de b'a ka minan kan tɔnɔ hakɛ tɛ tɔnɔ la silamɛ sariya ma hakɛ sigi tɔnɔ la donc b'a ko i k'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn i k'a kɛ hakɛ ye dɔrɔn kana a giriya mɔgɔw kan ciden ko ala ka hinna mɔgɔ la mɔgɔ min n'a bɛ nɔgɔya kɛ a bɛ minan sa kana yɛrɛ ma a b'a kɛ ni nɔgɔya a bɛ minan feere mɔgɔ ma a b'a kɛ ni nɔgɔya ye nɔgɔya kɔni de ka ɲi
ala nyogona de kanyi noya de kadi ala chide nye mogo munumbe noya ke sanne fera tigire dwa kuye me minye tono silamia sariya mahake sigi tono la hari tuma me chide nyere ktilela ko marasa usera ma ko sugu gelera chide ka piri do fo mogo kana teme o ka chide ko ay ako piri sigi bagay ala de ti piri sigi baga ako ye ala de wota hada maganye de donc mogo kana fo kuibe ka minan fere mogo ma ja kwa ka wajibi ka kwa fere nindema piri sigi bagay ala de chide nyere maso ko ke bo nin fule min fule ne nyode fo ko chide nyere tirela nyema bette me chide ka chide nyere tirela usera ma ko aka piri sigi minaw na mo kana teme nin piri ka chide ma janana jamana koni kono abese ka taxi no ya mo ye ka fo ye minaw fere no ya la obese ka ke ne minye piri sigi le koni ye hari saudiya masakew della kanin kuma lase lejina daima ma piri ubese ka sigi minaw na chogomi uko silamia sariya majje nano ko worodi di mugoma parce que minaw piri no yali na gila yari be minaw minato usoro chogo de bolo ani minaw nyini baga ni mina nyini baga chayara mina songo be gelaya a songo be yele ni mina nyini baga doyara a songo be jigi nunun be sagi kata odema donc ewa masakaw be se ka ke nogoya ke kone ka minaw nati jamana kono be nogoya mugo ka chogomi ni minye piri sigili kone ye chiden ko oye ala de tay chiden ko ale ta fa ni mugo sika hakke kashe alama ale te se ka piri sigi minaw la piri sigi bagay ala de wo hadisa salembe ko qur'ani yina be se ka ko kafiru do o kafiru de do al qur'ani yina wi kafiru de don te ba wi ka kafira de ira munum ba fo kulu dalembe qur'ana de la ko hadisa ko kulu madda ala kafiru de do madda qur'ana yere la qur'ana de ko man yuti rasula faqad atalla qur'ana de ko ni mo min tugura ciden ko yitugura ala ko qur'ana de ko ma atakum rasulu fagujuhu ma nahakum an fantahu ciden yin min daw masariya la ya mina ciden ya bali min aka toy qur'ana de ne fo nu du ko ciden ya hadisa mun fo lu madda wala madda qur'ana yere de la qur'ana de ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha qur'ana de ko ciden te kuma na nindungoye aye fenwo fenfo abe wahawude ni e ko ciden ka kuma sale ko ma soma ima so qur'ana yere ma kafiru de do e wa qur'ani yuna fana bato chogo tula de utese kala bato fana parce que ni qur'ana la ja ko waqimu sala ay salli na ta chogo la de do me salli fana yo nani de qur'ana yo fuya la saray nani qur'ana yo fuya futuri e sabay qur'ana yo fuya fajiri e wa sogma yo fulay qur'ana yo fuya salli fana wakati bata yamfe abe bayamde la sara bata yamfe ra wakati be bayamfe ne safo bata yamfa wakati be bayamfe wuturu wakati bata yamfa be qur'ana yo fuya ubi ala bato chogodi qur'ana ko wa atu jakka ay jakabo na fulu munu jakka be bola hadisa de yufo ni na fulu sera ni sabe ma jakka bala hadisa de yufo ni hakke de be bo jakka la hadisa de yufo ni sanyele manar kan na fulu la re jakka bala ni na fulu sugula jakka hadisa de yufo nudu kuma so hadisa koma ube jakka bo chogodi qur'ana ko dire watu jakka akwai jakka de di ni na fulu sugu de jakka be bola ni na fulu sera ni hakke mare jakka de bala ni hakke de jakka e qur'ana yo fuya qur'ana ko lillahi ala nasi hijjul bayti man tata ilayhi sabila ako shebe mo minye ta alaka hiju kre ka hiju e me minye arafa e ninde muzla fata e ninde minna e ninde jamrati e ninde qur'ana yo fuya bo qur'ani yuna wiye kafiru de silama utede kafiru de do awo malli manani har qur'ana ni mo limanani qur'ana be limanani cidenya ni mo limanani qur'ana ciden ka hadisa sahalu ibe soma be barake nuye ciden ka hadisa sahalen kele ni mo banna ma ya sagi iko ne ma soma iye kafiri de
bon ko doko dugukolo tumbale bolo aya fere dugukolo ngore jaka balawa ni dugukolo intunte marasandisi ye e ka dugukolo de tumbe a tumbe iya asaka bila sani mako kashama marasandisi tunte ni yo o fere na fulo min sorola jakata la fonni sanyele manala na ya soro dugukolo intumbi bolo marasandisi ya de ka a tumbe fere bolo de ka marasandisi de do no fere la do mi jaka baka na fulo mais ni marasandisi te i ka dugukolo de a tumbi bolo ye e yɛrɛ de y'a affaire a ka wari min sɔrɔla jakati ka fɔ ni san yɛlɛmana la ah bon ni masala min fule nin ye nin ka du kosɛbɛ a ka du kosɛbɛ o de y'a to dɔɔnikɛbaw y'u yɛrɛ kɔlɔsi nin masala in ma kosɛbɛ ko min ye ko muso minnu tɛ ma den sɔrɔ ko i b'a sɔrɔ a cɛ ka lawaji denkisɛ de t'a la donc ko dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka cɛ maniji bɔ k'a dila cogo dɔ la k'a don muso la lejina daima sigira nin na majma li fiqhi isigira nin masala ina masala man du ka bo ibn Usaymin rahimahullah aka kitabu kuna liqaul babul maftuh udalla ka nyinin kan nin masala ko alete jabu dinin masala ina fon ce min yere ma den soro na yo ya nyana ka muso ya nyana dogotoro min ba ke ko ya nyana abese ka min fo ya wala bo fo me fatawa ka fo kitabu kuna kata akwa lete fatawa kenini masala ina danger min bala donc ka fo ka surunya doni ke ba ko ni masala khatiru jidda mogo ku yire kolosama ko la waji min boli fule ninye ce kala waji boli tilonke bekeni lawra de folo ce kala waji puruka asoro tilonke akal lawra de bo ka tilongo kana kala lawra chogo dola nu ba do muso in fanala dogotoro munun ba ke muso in fanala muso in fana kala lawra tilonke de bekena ewa la waji mbeta sago la sago yoro min fana abese kata nyagambu bolo nu ye ce kan la waji bo ubetu la sago yoro ude la waji wore ude be nu be se kan la sago yi don ko ko abese kan nyagambi ubese kata ce wore kan la waji ta kado e ka musola nu fana kera dro dambe u nyagambira dambe u be nyagambi ko bele bele bade bala wori ato ni masaila hada madenka atoye ode kanyi khatiru jidda danje bele bade do wodi ato bune usiminu ko lete fatawa kaka fo aka ce nyereye kaka muso ye dogotoro min ba ke kaye ni alebe min fo ola abo fo me ka fatawa kena ete ko daga ko ale to fo de wasi anye min fo mu yoro koni ni la wajimbe bo kata mara yoro rede ube kata la sa yoro rede kana so ma nyagambi de bola do ya yira ba soro denkise te kala wajila ba fo e ka bo ni e ya bo ubeta la waji wore munum bunu bolo ni denkise bolo ubeta fale ka kode ka musola donc nin ko masina hada madem ki yire kolosama silamo ki yire kolosama ni alaye mi latewa dembaliya min latige minye ika jeni alaka ewa nyamare kanye furakeli chogo min dagara ni sikani nyagambitala iko ke ka ala dele ala be dendi ma chogo mi men nin ko sugu ki yire kolosuma udanje kabo hari tuma min majmal fiqhiyya la daga wiye sarti gelonde ka nofe sarati gelembaw uye wulude fo nofe no saratu dafara minna abeke no saratu ma dafay kanake ha bo ko do no be salli ciden ka ba fo nebina wa maulana ubo faraka ciden ka salli togo min kanyina be اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تيدن كسالي تشوكو بلا نيند كوسانا بي بمولانا نمو ويه تيدن كسالي تشوكو لا حديثا كنو bo ko ambalma muso do ko ale ka salli konona la ale qatawke bo ayanga niya ko be qabula ke ba be baraka nyina ufana ko qatawun ka dode parce que qatawu do be sujudi qabla ni barato nya folode ibe qatawu indila de misali la ni hada ma de salli josen do de tora imode ke salli intenya abara foy kana ni o josonde ni temena ana yoroka arakan kelende be bila nola o ko fe sujudu min be kan nofo be kan nofe fo qatawu antun ka qatawu ndode me ka fo ne qatawura ntu nyanga nyambe qabla ke be barake nyinana bo qatawu mado o ye nyinin kali jabiran nin kan nyinin kali fana be shaka jabi qatawuka parce que qatawu do be salli aka ko do be o ye wajibiye ni nyinana uluko qabla ba ake ube iye jidiri do ke salli la bada be shaka ke me qatawu do be no kera salli kononana ni ya soro ye josen do de toye fo joso inde kana folo wala sujudu min ba no fe bo ke ube arakan do be saga nola ube na ya soro e bora salli la de sagi be ke salli be ka donc anta do kata usugo min do fo o de ka prepare la tigi bon koni mogo min be kalasi kono koni mese donna karamogo donna metri donna bebe wuli ka jo ko be cogodi an kumana ninka an ko ciden ko mana habba an yata masala lahu rajulu qiyaman falyatabawa maq'adahu minan nar ciden ko ni mogo min nya kanu koni e donna yorola mogo ka wuli ka joye ko e yere ka sigi yoro de labbi yere jannaba kono yere sigi yoro de labbi jannaba kono bo alqiyamu ka wuli ka hada maden kumbe don ke bawo ya tilakata tila yoro masabade qiyamu ala rajuli wa qiyamu ila rajuli wa qiyamu li rajuli joli hada made kata hada madema ni chogo ya sabada qiyamu ala rajuli ni jora hada maden do kunna puruka koloshide kara koloshi mugo kana fenke ala ka garade ka koloshi bashito ola ubo delilata mughirata bun suba hudebiya sa ciden sigile makka kafiru cide umbena uni ciden baki ka kuma mughirata bun suba tana kabba muru tarajo ciden kunna puru kafiri ciden munumbena mugo kana fenke ciden har ni munya bolo do de la ka bolo sama kata ciden bombo sima aya ka bamuru kunke ka bolo goshi ka boya ko khirri yaddaka bonni jora mugo kunna puru ka koloshi ka garadi de bashi tenne na mugarta bun sabata yin ke ciden sallallahu alaihi wasallam ubafu ni maqiyam wala rajuli fulanna qiyamu ila rajuli mugo don nana aka wuli ka kumbe kafo bashi tenne fanala parce que Sa'd ibn Mu'az tumami ciden ko kata ayasoro ciden be banu Qurayja aku kata Sa'd ibn Mu'az ta falila ayasoro jogilenda una kana banu Qurayja annale abaka falika ciden ko qomu ila shaydikum akwai ya wuli kata kanye mama jama wulila kafo ka jigi ka deme ka jiga ka falila ani Fatumata ciden de muso Fatumata na ciden fo ciden yerebe wuli ka abolo di Fatumata makafo ka shiga yorola ani kabu ka hadisa akotuma melaye tubu ka leye alane misirila tele hata bunu hubedillahi bulila kale kumbe kafo ka tare donc ba fo qiyamu ila rajuli mogo do bake ka nyeshima kwa benifo ika wuli ka kumbe kafo bashi tola ni nyefulana sabana qiyamu li rajuli ni mogo nana aw madoro ka wuli ka joye ma wuli puru ka fode ka wuli ka joye doni o ko fe beshi
comme abe faamaw ka ɲɔgɔn ɲɛnɛyɔrɔw la cogo min ni faama dɔ dɔnna dɔrɔn bɛɛ bɛ wuli ka jɔ o kɔfɛ a bɛ sigi ou bien a b'a fɔ cogo min a bɛ mɛtiriw dɔ bolo ou bien a bɛ hari madarasa karamɔgɔ dɔ bolo ne donna kilasi kɔnɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ wuli ka jɔ ye o kɔfɛ u bɛ sigi bon ni ciden ye nin de haramuya anasi ko sebaw tun bɛ ciden bonya dɛ mais u tun tɛ nin kɛ ciden ye u yɛrɛ b'a dɔn ciden t'a fɛ fana mɔgɔ ka nin kɛ a ye man ahabba an yatamasala lahu rajulu qiyama falyatabawwa maq'adahu minan nar donc nin tɛ bɛn ni e nana kalasi kɔnɔ ou bien e nana yɔrɔ la dɔrɔn mɔgɔw ka wuli ka jɔ i ye o kɔfɛ u ka sigi nin tɛ bɛn mais ni e ye kalanden ye dɔɔnikɛbaaw ko ni e ye kalanden de mais se in dɔnna bɛɛ wulila ka jɔ a ye ni e ma wuli ka jɔ a b'i dɔgɔya ou bien a b'i ɲangi ou bien i k'i jami wagati a b'a tigɛ ka bɔ i ko i ma ale bonya dɔɔnikɛbaaw ko i ka wuli ka jɔ a ye junubu tɛ e la junubu b'ale de la ale min ni i ɲamariya ale min n'i ma wuli n'a b'i dɔgɔya e ka wuli ka jɔ pour e kana dɔgɔya ou bien imtihani wagati i jami wagati a kana tigɛ ka bɔ ko y'ale dɔgɔya donc e bɛ wuli ka jɔ junubu tɛ e la e ta bɛ komi a bɛ kɛ komi karabali junubu tɛ e la ale min ye a kanu ou bien ale min ye ɲamariya k'i ka jɔ a ye junubu bɛ ale de la awa dɔɔnikɛbaaw ko hari faamaw ka yɔrɔ bɛ nin cogo de la n'i taara faama yɔrɔ min na faama dɔnna bɛɛ wulila ka jɔ e ko ne tɛ wuli sigilen tora e yɛrɛ b'a dɔn fana ni sigilen tora u bɛ se k'i dɔgɔya jama in na ou bien u bɛ se k'i ɲangi i wuli ka jɔ dɛ kana dɔgɔyama lasi yɛrɛ ma i wuli ka jɔ junubu tɛ e la ale min y'a kanu e ka jɔ a ye junubu b'ale de la sisan maa mɛ bon drapeau yɛrɛ tɔ mɔgɔ min b'u jɔ ni Nusaymi rahimahullah ɲininkara ninnu na a ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw hadamaden ka ŋaniya bɛ se kɛ u yɛlɛma i bolo masala drapeau foli filɛ n'u ko sisan e k'i bolo kɛ tɛ ka drapeau fɔte a ko e bɛ se k'a fɔ i dusukun kɔnɔ kabahakalla e bɛ se k'o ŋani dusukun kɔnɔ ala k'i tiɲɛ a ko ŋaniya ko bɛ se ka don ninnu na ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ni siranna ni m'u kɛ i bɛ siran i kana fitina i kana ɲangi i kana lajaba e k'u kɛ ni ŋaniya wɛrɛ a ko drapeau photo pour ka nin kɛ ten pour ka bonya e bɛ se k'a fɔ i dusukun kɔnɔ kabahakalla donc a ko ŋaniya bɛ se ka yɛlɛma nin ko suguw la donc hadamaden nin ko suguw la ka n'i yɛrɛ di lajaba u tɛ bɛɛ de haramuyalen de don wa sikɛ nasara jogow de don u tɛ silamɛya kɔnɔ tahiyatul alam drapeau foli minnu filɛ nin ye u tɛ silamɛya sariya kɔnɔ u tɛ bɛn u haramuyalen don mais an y'a fɔ cogo min ni siranna ni i m'a kɛ yɔrɔ min i bɛ dɔgɔya de ou bien i bɛ ɲangi de e b'a kɛ i dusukun kɔnɔ ka ŋaniya ne filɛ ka jɔli min kɛ drapeau ye n ye jɔli kɛ i dɔgɔyali de kama i kɔniya ni dɔgɔyali de bɛ n dusukun kɔnɔ ou bien n ka fɔli min filɛ nin ye ne ka ŋaniya kɔnɔ ne ka fɔli dɔgɔyama dɔ ka t'i ma i bɛ ninnu ŋani i ka dusukun kɔnɔ k'u kɛ pour i ka kisi dɔgɔyama ni fitina ni ɲangili ma mun jumɛn bon ko ni dɔw kɛ n'i bɛ Ameriki visa ɲini yɔrɔ dɔw la a bɛ juwe de kɛ ka wari dɔw da ni min ka ɲɛnɛ i bɛ visa sɔrɔ bon juwe bayna al-qunumi wal harami wari bɔ juwe hadamaden bɛ gaɲɛ ni paradi ni ɲɔgɔn cɛ n fɔle ka nin wari min bɔ na visa in sɔrɔ ou bien na paradi fɛn o fɛn bɛ nin cogo la u b'a fɔ nin de ma qimaru haramu don silamɛya sariya la hadamaden ko i bɛ wari bɔ i bɛ fula ni ɲɔgɔn cɛ na gaɲɛ ou bien na paradi haramu do b'a fɔ de ma ko al-qimaru maisiru min nana kuranna kɔnɔ a bɛ don o de kɔnɔ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ɲininkali min kɛ ko dɔ ko sunkalow kɔnɔna la mɔgɔw bɛ sun i b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ sun kɔnɔ a b'a hakɛ to musobana b'u la n'u taara dɔgɔtɔrɔso la bon cɛ minnu
bɛ mɔgɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ka muso ka bana in furakɛ o ye cɛw de ye u bɛ se ka gan dɔ bolo la min ye muso ka musoya ka bolo bɛ se o yɔrɔ ma o bɛ cogo di balima ninnu ye ko minnu ye baasi tɛ ninnu na ninnu ye sun tɛ ɲɔgɔn sira la ni fɛn dɔ nana da yɛrɛ ka kɛ kɔnɔ la fɛn dɔ donna ni nun ye kasi kɔnɔ la olu de bɛ sun tiɲɛ mais ni furakɛli bɔnda de don bolo bɛ se yɔrɔ minnu ma furakɛli kɔnɔna la donc ni darura de ye u lasɔn ma muso tɛ min bɛ e furakɛ cɛ de bɛ e furakɛ ninnu ye daruraw de ye o tɛ fɛn kɛ sun na baasi tɛ ninnu na o tɛ fɛn kɛ sun na Salam. Ko a ka ca kuranna kɔnɔ ala b'a fɔ tilefɛla de la ala ye tilefɛla kɛ aw ma tilefɛla ye pour a ka cari ka ala ka fasamantiya ɲini wa musufi manakibiha wabtagu min fadlillah هو الذي جعل الليل لتسكنوا فيه والنهار لتبتغوا من فضله ala ye su kɛ pour a ka sabati su la ka tile kɛ pour a ka cari tile la ko tile ye an ko baara bɛ kɛ tile la sufɛla min bɛ baara kɛ don baasi t'a la ala ye khaliba de fɔ hadamadenw ka ɲɛnamaya caman baaraw bɛ kɛ sufɛla de la tilefɛla de la mais ni mɔgɔ min fana ka baara bɛ sufɛla de la baasi t'o kan tilefɛla fana la i fana bɛ sabati ka sunɔgɔ